Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi su in na min ye an ka baabu ye ale ye brève ye. Brève o kɔrɔ kunnafoni telima minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka olu da maaw tulo kan ani an yɛrɛ ye hakili jagabɔ minnu fana sigi sen kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la. Bi su in na fala ye an bɛna an da don ba joliba de la. Ba min ni janto ma kɛ a bɛna na kɔlɔlɔ caman bɛna sɔrɔ ka sababuya kɛ ba in ye, k'o sababu kɛ mun ye ji mun bɛ yen ni o minɛlen tɛ ka ɲɛ, ji minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ ba in kɔnɔ, ba in yɛrɛ kɛcogo o kamana gan o bɛ maa caman na nin waati in na ka sababuya kɛ mun ye daragitigiw. Nin waati in na n'i ye ba kankun, ba tintin, kɔ tintin Mali jamana kɔnɔna na jitɔ yɔrɔ fɛn fɛn bɛ fala ye, adamadenw ni daragi de bɛ don a kɔnɔ. Ni dun y'anw ka jamana ta k'a lajɛ laada la Mali tariku la a bɛ fɔ ko min y'an ka jamana ye ko sanu ko a b'a kɔnɔ. O ti bila ko ye kabini Masa Musa tile se ani sɔrɔ ani dugujukɔrɔ nafaw bɔli o kun ye anw ka tamasere ye wa fo bibi na min ye diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen sɔnna o ma. N'o y'a sɔrɔ sanu a bɛ maaw lana, a bɛ maaw hawuja, ndamandaw ale ni sanubɔyɔrɔ sugu sugu dɔw b'an ka jamana kɔnɔ bi, o kɔlɔlɔ o bɛ ka tugu sanubɔyɔrɔ in nɔfɛ. A bɛ san 10 bɔ bi fala ye, fɛɛrɛ mun sigilen no sen kan bi ka sanu yɛrɛ bɔ jagoya ni fina ji la ka na ko n'an b'a fɔ ma ko dragage. N'o y'a sɔrɔ jamana tɔw la dragage bɛ kɛ ka ba kɔnɔ fɛrɛ, ka ba cɛncɛn bɔ, ka ba lafiya, a ka se ka ninakili baaraw ka se ka k'a kɔnɔ san kalo 12. Anw fɛ yan anw ka baw tɔnɔmadalen don, anw ka jisiraw tɔnɔmadalen don. Min ye baji min bɛ n'o tɔgɔ dalen don ba joli b'a la, ka taa ba Senegal la fala ye, bafin, bakɔyi, bani, baninfin, bajɛ, jitɔn yɔrɔ fɛn fɛn bɛ anw ka jamana kɔnɔ bi ni maa ninnu bɛ k'a k'u sago n'u dungɔ ye wa u y'a yɛlɛma k'a bɛɛ lajɛlen kɛ sanubɔyɔrɔw ye. Sanubɔyɔrɔ min fana jamana yɛrɛ tɛ foyi sɔrɔ a la, dugudenw ta y'a la nimisa ye, olu ta y'a la jɔrɔ ye. Bi n'o y'a sɔrɔ maaw tun bɛ don ba kɔnɔ ka cɛncɛn bɔ, ka gabakuru bɔ, ka bɛlɛ wɛrɛw bɔ ji la yaasa ji bɛ se ka tɛmɛ cogo min, mansin mun nalen don bi olu bɛ ka ji halaki, ka ji tiɲɛ, ka ji yɛrɛ bɔ a dabolo bɛɛ lajɛlen na. N'i y'i ɲɛ fili ba joliba kan bi k'i to pɔn sanfɛ fala ye, i b'a ye ji ye nɛrɛmugulama ye, o ji min man di, sanu ji don, mercure ji don, min ye cyanure ji don, wa kɔlɔlɔ yɛrɛ bilama a dogolen tɛ maa si la koyi. Sabula bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko jɛgɛ dɔw bɛ olu tununa pewu, jɛgɛ dɔw bɛ olu tɛ se ka dun, min ye ji in ye a yɛrɛ tɛ se ka min, min ye maaninfinw yɛrɛ fana kɛlen don tila tuguni ka tila u ka magoɲɛjiw bɛɛ lajɛlen fili ka taa ba fana kɔnɔna na. O kɔlɔlɔ min bɛ bi fɔlɔ an ŋɔŋɔ galadonnaw bi daragitigiw olu y'an ka jɛgɛw bɛɛ fa, ba kankun, ba tintin, ba bolo bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don bi. Fɔlɔ maaw tun bɛ taa ji ta ba cɛmancɛ la fala ye k'a min, bi n'i y'a min mercure ni cyanure b'i fa. Sabula baji yɛrɛ la kɔlɔsibaw, baji sɛgɛsɛgɛbaw minnu bɛ baji ta ka tɔnɔ ɲini a la n'o ye SOMAGEP ye, u ko ko 100 sara la k'u bɛ se ka min ta ka baara kɛ n'a ye k'a man ca dɛ. O la gouvernement a m'a sigi k'a bolo fila da sen ka fala ye, daragi bɛ ka minɛ bi tugun a bɛ ka minɛ ten, yɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ k'olu halaki, kɔlɔlɔ bɛ ka se yɔrɔ minnu ma, su ni tile jɛkulu wulilen don a ko yɛrɛ kama koyi, yɔrɔ caman na daragi caman jenina, nka marabolo dɔw bɛ yen Kajolo n'a marabolo kɔnɔna na misɛnninkaw fɛ yen fala ye, olu bolo fila b'u ko hali bi, kɔ ma to, ba ma to, denmisɛnw ka tulonkɛyɔrɔ ma to, foro ma to, musow ka nakɔ a bɛɛ lajɛlen halakilen don k'a dugukolo bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na, wa min ye jamanadenw ye u kulera fo ka sɛgɛn. Sabula maa minnu bɛ sanu ninnu bɔ fala ye olu ka sira foyi t'a la, jɛgɛmɔ tɛ se ka kɛ, sɛnɛ tɛ se ka kɛ, baara wɛrɛ tɛ se ka kɛ a yɔrɔw la. Ala k'i ci i ka malo sɛnɛ n'i ma poison dun fiyewu i kunnajalen o ye laharata ye. Bi
dugudenw de ko sa ko dɔ kɛra ten ko jamana ka taa lajɛ fana olu fana fanfɛ bolo fɛ n'o ye misɛnniyanfanw ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan n'o y'a sɔrɔ maninkala n'a laminina bi daragiw bɛ ka minɛ Kulukoro mara kɔnɔna na Sikaso mara maaw fana ko ko u ka se olu fana ma ye misɛnnikaw ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ sa wɛrɛ samiya ko kuma tu f'olu fɛ yen olu ka dugukolo bɛɛ lajɛlen halakira bi k'a ban pewu olu yɛrɛ bolo gouvernement ye fɛɛrɛ minnu fɔ fala ye a bɛ n'a fɔ ko olu sen t'a la de nin degun in de bɛ yen fɛɛrɛw sɔrɔlen don a la sabula ba yɛrɛ sigilen don cogo min na ji la kɔlɔsili ABFM ale bɛ yen direction nationale de l'hydraulique bɛ yen SOMAGEP yɛrɛ b'i bila a ko la fana ka se k'a ko dɔw ɲɛɲini jamana ɲɛmaaw fana ye wuli ka jɔ kɛ sa yaasa nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ban cogo min nka a bɛɛ n'a ta fala ye ndamanda kɛlen don min ye maaw bɛ ka suuru ye cogo bɛ ka suuru ye ten dugu dɔw yɛrɛ kɔni denmisɛnw ko kalan ko kuma yɛrɛ kana fɔ olu ɲɛna pewu samalenkaw fɛ yen denmisɛnninw banna pewu kalan yɛrɛ ma u bɛɛ lajɛlen ta cɛ ni muso a bɛɛ lajɛlen bɛ ndamanda la daragi ale tɔnɔ ka bon u bolo bi ni kalan tɔnɔ ye nka ni ɲɛfɔli ma kɛ siniɲɛsigi a bɛ gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ sabula n'a sɔrɔ denmisɛnninw ye siniɲɛsigi ye olu mana damanda dɔ k'o musaka n'o wari sɔrɔ cogo dɔn a ka gɛlɛ yan'an ka bɔ jiko kuma na fala ye Bamakɔ cour d'appel da la ko maa dɔw tun bɛ baara la yen olu fana taara dingɛ dɔ wɔsi ka SOMAGEP ka tuyauba dɔ kari i y'a yɔrɔ ye n ka jamana kelen de kɔnɔna na fala an b'a to aw ka tila sirada la kuma an bɛ sɔrɔ ka na an ka poto sira tigɛ ni poto ye anw dɔrɔn de fɛ a bɛ wulada ma se misiw bɛ tɛmɛ baganw bɛ tɛmɛ an dun bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan yan wala sira bɛ ka dilan tuma min u ti foyi f'aw ye aw ka tilaba nin o sira kelen u bɛ piki ta ka don a la bɛɛ na k'a sen i b'a fɔ k'o sira de ma dilan ko non k'an bɛ fɛ ka fili de latɛmɛ walima u b'a to baara bɛ bannen gitɔrɔn dilannen ka ban ma u bɛna ko kana dali dɔ wuli ko fo ka olu ka tuyau tɛmɛ o fɛ jagoya la bi sɔgɔmada in na ta tun ye cour d'appel dalala ye SOMAGEP maaw kɔni kun welela kɛnɛ kan u kun y'a yira sa k'a fɔ ko waati min fɔra n'u kun ko k'a bɛ tila ka a kɔni kɛlen ka ji tigɛ Banankabugu la ji min yɛrɛ ti sɔrɔ kɔrɔlen n'an bɔr'o la an bɛ taa Kidal Général Gamu ale ni Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya bi n'o ye Atayɛri Mayiga ye fala ye kɛlɛdagatigi Kidal n'a marabolo la u bɛ munumunu Salo la min ye agɛlɔk u y'o kɛ ka tesaliti k'ale fana kɛ bisa u taara se dugu min ma fala ye o ye Isejan ye Isejan Bamaciwale n'u ka wale kɛbaaw de y'olu gɛn ka b'u ka dugu la pewu min ye Gamu ale ni commandant de zone ye u taara sa n'o ye colonel Atayɛri Mayiga ye u taara ka taa maa ninnu bisimila ka kum'u fɛ ka balow d'u ma k'u k'u hakilila tigɛ pewu fala ye Bamaciwale n'u ka wale kɛbaaw n'o ye FLA maaw ye olu de kɛlen don sa k'u ta yɛrɛ kɛ sira yɛrɛ o sira mugujugu b'o de da ye dugudenw tɛ to u bolominɛw tɛ to u bɛ tila tuguni k'a f'u ɲɛna ko n'u ma wuli u bɛna na u kama min ye Atayɛri ye ale fana ye kɛlɛ taabolo falen wulikajɔ ni cɛsiri mun b'a la sa k'u ka taa fɔlɔ ka kuma dugudenw fɛ olu hakɛ ka dɔn k'olu hakili sigi balo min nana Gamu fɛ n'ale ye Kidal gouverneur k'o d'u ma k'a ɲini fana fɛ fala ye n t'a la a fɔ i t'a la dɛ a ko ma nɔgɔn dɛ n'i t'a la a fɔ i t'a la donc o baaraw olu bɛ ka kɛ Kidalikaw fɛ yen Kita sango Burulayi hakili b'a la Burulayi de minɛna k'a ye maa 5 fa a kelen fala ye san 2025 bɛɛ lajɛlen ma a la hakili b'a la min ye décembre kalo ale tile 6 k'a dugu jɛ a tile 7 la Burulayi Kulubali bɛɛ lajɛlen y'a mɛn k'a fɔ ko sa min ye u ka du kɔnɔna na muso 2 a y'olu fa a den 3 olu fana fa a kelen maa 5 u nana n'a ye kiiri la Kitakaw fɛ fala ye min ye Burulayi ye tribunal ko sa ko ale kɔni ka bila si kaso de la maa minnu ye n'olu yera nin ko in na n'o ye Bayi Kulubali ye ani Modibo Tara ma se ka kɛ jara ye olu ta fala ye olu ka san 5 kaso kɛ san 5 kaso datugulen min ye Kita kiiri n y'a f'i ɲɛna cogo min na dossier 7 de b'u bolo bɛɛ lajɛlen de bɔra Kita ka taa nin kiiri jaabi la ye sabula Burulayi ko kuma wa n ko sisan n'i bɛ nijuguya kɛ Kita walima k'i tɔgɔ ye ko Burulayi de o la sa dugu bɛɛ de nana an bɛɛ ma se ka don
dɔw don anw kɔni kelen sera ka an sigiyɔrɔ sɔrɔ joona k'a ko jateminɛ procureur ye ale ka kumaw ka se ka olu fana lamɛn ka ɲɛ Falaye ja kiiri kɛra cogo cogo ma a bɛ sɔrɔ min b'i sɔrɔ don ni maa ma sɔrɔ o yɛrɛ b'a d'i ma koyi maaw banna cɛ la cogo cogo gouvernement yɛrɛ ye maaw ta ka di sariya n'a togo cɛ nka o bɛɛ la ko Burulayi kɔni si kaso Falaye muso 2 k'u dalen to sunan na k'u faa ka den faa ka tila ka 5 don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ f'a taara minɛ buguda dɔ de la i hakili b'a la an y'a kuma fɔ yan o de kiiri kɛlen filɛ nin ye nin de ka ɲi an ye nin de fɔ tribunal tigilamɔgɔw ɲɛna ni polisiw y'u minɛ ka di aw ma a y'a kiiri sigi a ka mɔgɔw labɔ a kalama nin de kan ka kɛ Falaye taji zo minnu bɛ Bamakɔ yan u ka kiiriw u ka mɔgɔw la kabi taji ko in daminɛna maa joli minɛna a kiiriw kɛra cogo di u ka mɔgɔw labɔ a kalama minnu fana bɛ dunko juguya ni yurugu la bi fiɲɛ ka bɔ a ka yira maaw la k'a fɔ nin karisa ni karisa minɛna nin ko in na so min binnen filɛ nin ye Falaye a so binna kun jumɛn na o ka bɔ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw k'a faamu a bɛɛ tɛ juguya ye o a b'a to kun min ye o bin maa wɛrɛ sojɔtɔ kana taa o ɲɔgɔn kɛ a kɛkun de y'o ye donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka o don u ka baaraw la sabula a ka fisa jamana yɛrɛ ma et puis maa caman bɛ yen olu bɛ se ka bila o kunna k'a fɔ ko hali ni yɛrɛ ɲɔgɔnna kɛ fɛn tɛ bɔ a la o nka ni fɛn bɔra n'a ɲɔgɔnnaw la a bɛ maaw olu lafiya kosɛbɛ n'an bɔra Kita an bɛ taa Masinakaw fɛ yen Falaye Masina ji sarako de bɛ sen n'a ye kɛmɛ sarada la ko min ye Masinakaw ye olu kɔni ka jisɔngɔ sɔrɔlen o taara bɛn 74 ma $1,800,000 olu y'o sara ji sara la ka ban o ofisi ye Falaye nka u y'a yira sa k'a fɔ wari tɔ tora $500,000 ye k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ko k'o fana sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu ma jisɔngɔ sara hali bi Masina mara la Falaye k'u bɛna sɛbɛn c'u ma ofisi maaw ko ten k'a f'u ɲɛna ko waati fɔlen k'a tɛmɛna n'o ye mars kalo tile 31 ye yaasa baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ofisi kɔnɔna na taji sɔrɔbaliya kɔlɔlɔ segukaw fɛ yen o kɛlen don bi ka ɲɛmako sɔngɔ yɛlɛ Falaye a bɔra 600 la olu fɛ ka taa kɛ 750 ye a yɛrɛ dɔw yɔrɔ dɔw la yɛrɛ a ti ye ɲɛ fana na ko sababu wɛrɛ t'a la koyi maa minnu bɛ taa ɲɛmako ta ka na n'a ye Segu olu de ko taji t'u bolo o waati kelen fana na min ye sɛnɛfɛn yɛrɛ ye a yɛrɛ fana ma ɲɛ kosɛbɛ donc o kɔlɔlɔ de bɛ yen n'an bɔr'o la min ye n'an bɔra Masinakaw fɛ yen min ye nin waati na sa an bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an sɔngokaw fɛ yen an sɔngo min ye sugu min bɛ sigi n'o ye saga sugu ye Falaye ko saga sugu kɔni ko sɔngɔw u yɛlɛla han ne kɔni ko ni an sɔngo kɔni ni saga kɔni dayɛlɛla an sɔngo kɔni an dolen de y'a la o Falaye 10,000 bɛ saga sɔrɔ yen 12,000 bɛ saga sɔrɔ yen minnu bɛ ka sɔrɔ fɔlɔ 10,000 olu kɛra 30,000 ye yen kɔni n ko dugu tɔgɔ ye di Menaka u nana jigi falen dɔ di ne ma ko 7,000 ne ko de ko jɛlen don dɛ gouverneur ko ko jɛlen don Dawuda Mayiga o y'a sɔrɔ ale ye Menaka gouverneur ko jɛlen don ko nin de y'a sɔngɔ yɛrɛ ye olu ka sugu ye alamisa o alamisa Menaka sugu Falaye ne ye baga ye fo ka ne siran ko 7,000 o y'a sɔrɔ ni n ka pɛtipɛti ni bɛ ɲɔgɔn fɛ o la an sɔngokaw ko sogo gɛlɛya kun ye nin de ye Falaye wa min ye o an sɔngo kelen kɔnɔna na ye jaba sɔngɔ jigilen don han o bɔra 50 la ka na yɛrɛ sɔrɔ dɔrɔmɛ 20 na Fakoyi ninnu bɛ anw de jɛma sa dɛ nin dɔw fɔ kun bɛ tugun wa a tɛ nin kunnafonidila ninnu yɛrɛ ka kunnafoni tuma dɔ la maaw kɔni ko Fakoyi Falaye ko Fakoyi yɛlɛla dɛ Fakoyi bɔra 50 la ka kɛ 80 ye an tɛ dugawu kɛ n'ale sɔngɔ ma jigin don dɔ la janni maaw a tɛna dumuni kɛ yan dɛ Premier ministre Abdoulaye Mayiga sɛnɛ ɲɛbila baara min kan ka kɛ jamanakuntigi fɛ n'o ye conseil supérieur ye yan'o cɛ sa comité exécutif national n'o ye sɛnɛ baara kɛrɛnkɛrɛnnen ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na sango baara minnu kɛra n'o o y'a to $11,000 na kunkanfɛn sera ka sɔrɔ suma na o baaraw olu ɲɛfɔra Premier ministre ye san wɛrɛ ta sa a yirala ka fɔ ko min ye $11,000,000 ani buruburu 9 ko o de bɛna ɲini jamana ye musaka min di sa o ye
sefa wari miliyari 164 buruburu 4 ko ka don ɲinansa o sɛnɛ baaraw la nin ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛyɔrɔ fala ye dɔgɔkun wɛrɛ kulubakaw fɛ conseil supérieur a ko nata sigi ale kɛnɛ kan minisiri min bɛ malidenw ka ko kunna ni ale bɛ kɔkan malidenw ni farafinna ka kɛlɛya baara kɛ fala ye ale bɛ taama la farafinna kɔnɔna na koyi bi min ye Musa Agatari ye a tun bɛ Egyptikaw fɛ yen n'o ye Caire ye olu ka faaba ye farafinna jamanaw kɛlen ka fɛɛrɛ sigi sen kan tungarankew olu ka tungaranke baara bɛ se ka kɛ cogo min na ni sira jɛlen ye ni wale jɛlen ye k'o sɛbɛn k'o sigi sen kan ka kɛ ni diɲɛseleke naani yɛrɛ ka jɛkulu ye Musa Agatari yan'o cɛ a tun bɛ Guinée équatorialekaw fɛ yen olu ka jamana minisiri min bɛ yen n'o sigilen n'u ka jamana ni jamana sira baaraw kunna ani Guinée équatoriale ɲɛmaw an'olu ye ɲɔgɔn ye fala ye u y'a yira sa ko Mali ale ni Guinée équatoriale ko bɛnkan ka sɔrɔ sa an ka se k'an bolo nin fɔra a mɛnna o Guinée équatoriale dun i tɛ taa yen n'i ma visa ta dɛ wa hali n'i donna i si de bɛɛ u b'i minɛ k'i bila aéroport la a kɛra ne na o n tɛ ka maa wɛrɛ ta la Kawu Kamara ale bɛ mala bɔ a tulo bɛ na o a ma nɔgɔn dɛ walahi yen polisiw fala u b'i bila kaso minani olu bɛ minɛ fɛn min kɔnɔ u b'i kuru k'i don o de kɔnɔ n ko ala de ne kunna ja o on s'en connaît déjà là-bas donc bi min ye nin baara in ye Musa Agatari ale bɛ k'o baara de kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa n'ala sɔnna a ma a na tila ka segin ka na yan a yirala fana k'a fɔ Bamako yɛrɛ kɔnɔna na yan fala ye minisiri fila n'o o ye sifinw ka minisiri ye ale ka baarakɛda min bɛ yen n'o bɛ palais des pionniers kunna ani minisiri min bɛ baara dege ni bololabaara ko kunna olu jɛra ka bɛnkan sɔrɔ sa bɛnkan min b'a to palais des pionniers ni direction nationale de la formation professionnelle olu bɛ se ka jɛ ka baara dege baaraw kɛ sifinnakaw olu kunna cogo min na Burkinakaw fɛ yen premier ministre ye révolution ye o san kelen sɔrɔli hukumu kɔnɔna na premier ministre ni sifinw ye ɲɔgɔn ye ka ŋaniya kuraw ta ka ɲɛsin révolution progressiste ale lawaleyali ma Burkinakaw ye o ko ɲɛnamaya kunungo u ka jamana Thomas Sankara ale dagayɔrɔ la min ye u ka conseil des ministres fana senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ sa ko u ka juru minnu bɛ yen n'o ye juru kɛrɛnkɛrɛnnen n'o bɛ tali kɛ kɛnɛyako ta nasira la k'u bɛna n'a lajɛ k'o sarali baaraw kɛ yaasa kalo 7 kɔnɔna na maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na kɛnɛyako ta nasira fɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye Burkinakaw ye a yira sa k'a fɔ k'a fara ɲɔgɔn kan hukumu kɔnɔna na wulikajɔ ni musaka min bɛ di sefa wari miliyari 45 u y'o de sɔrɔ u ka fond patriotique la Nizɛrikaw fɛ yen kunnafonidilaw olu kalan kɛra olu kunna fala ye yaasa kibaruya ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min na npogotiginiw olu bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na k'u yɛrɛ ka gaw sigili baaraw kɛ ka kɛ ni Nizɛri jamana ye ko Nizɛri ko maa si ja kana ta ni balo di ye tuguni yan o tuma rupture collective tɛ k'olu fɛ yen dɛ hali n'a bɛ k'a ja tɛ ta o tuma anw yɛrɛ fana fɛ yan n t'a dɔn min y'a dabila de Congo démocratique olu ka coupe du monde ta fala ye k'a kɛlen don nisɔndiyaba de u ka jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka taa Congo ka fɛn fɛn bɛ diɲɛ fɛ k'u ye Congo ka match billet bɛɛ san ka ban Congo kɔni ka match k'u y'o sugu diya ka ban min bɛ Lumumba ladege k'a tɔ tora o de taa cogo ye sisan k'a ma visa de sɔrɔ n'ale dun ma taa tulo ma ja dɛ f'u k'a lataa de u ka fɛɛrɛ sigi koyi hali ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ b'u sen don a la u ka fɛɛrɛ sigi ni Lumumba tɛ yen dɔrɔn foyi ma ɲi u ka taa n'a ye maaw b'aw to a lajɛli la tuma min na Congo bɛ taa cɛliw dasi a fana ka ɲi kɛnɛ in kan yen koyi Senegalikaw fɛ yen labɛn bɛ sen na jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 66nan fala ye avril kalo tile 4 o tɛ sini ye sa wa ko Cɛsikaw fɛ yen kilomɛtiri 60 o de b'a ni sariya min sa n'o bɛ u ka wasabulondan kan ka jɔyɔrɔ di ale ma sariya min sa n'o bɛ u ka wasabulondan kan ka jɔyɔrɔ di ale ma waati min na sa n'o y'a sɔrɔ wasabulon ɲɛmaa dɛsɛra o sɛbɛn min donna fala ye k'u ma jɛn n'a ye u y'a fili ka bɔ yen ko ɲɛmaa dankan tɛ sigi Burundi wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ye maa 13 fa maa 13 sa o sara Burundi wolomasiri tabaw ka baarakɛyɔrɔ la ka sababuya kɛ taji dɔ kɔni o mɛnɛna ale ni mugukisaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bujumbura yɛrɛ kɔnɔna na Guinée Bissau kaw fɛ yen u ka bɔlɔlɔkan min bɛ yen n'o ye Louise Balata ye
ale min ye mouvement P5 tera ye ko ale kɔni su taara ye u ka Guinée Bissau faaba yɛrɛ kɔnɔna n'o ye Bissau ye Libikaw fɛ yen min ye wolomasiri taba maa 400 ye olu ye kalan kɛ kalan min n'o bɛna n'a to sa k'u kan ka taa Ukrainekaw olu fɛ yen nka min ye Tripolikaw ye u ye kuma in u y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ko sabula ko u ma d'a la ko n'o bɛ se ka kɛ olu ka jamana kɔnɔna na nin waati in na fala ye a dayilen don Union Africaine ale ni Macky Sall ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ Macky Sall ko k'a bɛ kɛ cɛbɔ ye farafinna ka kɛlɛ a tɔma la jamana 54 mugan y'i can k'i jɔ k'u ma jɛn n'a ye o la bi bi in na Macky Sall ko k'a ta bɔ a kɔkɔrɔ k'a ta bɔ a dɔgɔ ma dɛ k'a bɛ kɛ cɛbɔ ye wa a bɛ taa kɛnɛ kan fana k'a daminɛ avril kalo tile 2 la ka na bila avril kalo tile 3 la sa kɛlɛ min bɛ Moyen-Orient kɔnɔna na k'a yirala sa k'a fɔ min ye Américains ka fusée dɔ pankuru dɔ n'o ye F-35 ye k'o dasira ka bi Irankaw fɛ Irankaw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye maa min yɛrɛ tun bɛ ka pankuru in boli ko o fana ko u tun bɛ u y'a minɛ de u ko k'u y'a minɛ dɛ nka maaw kibaruya dira wɛrɛw y'a jira sa k'a fɔ ko o minɛli kɔni k'u ma da la k'u bɛ se ka kɔni sɔnna k'a fɔ ko pankuru in ko se kɛra a ma Détroit d'Ormuz Iran ko ko a datugulen bɛ to ko fo waati min ni bɛnkan sɔrɔla bɛnkan min n'o bɛ taa olu kanu na min ye Américains kɔni ye ale bɛ k'u jɛgɛɲɔgɔn jɛkulu n'o ye nansaralakaw ye ka jalakili ta ka ɲɛsin olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi nin bɛ Faransi président Sangawili o Trump i b'i to nin na i bɛ Macron a sanga bɛ wuli sa Faransikaw fɛ yen nin bɛ dɔ fara a ka kɔtikaw fala ye o la min ye Donald Trump ye a y'a jira sa ko dɔgɔkun nataw na dɔgɔkun 3 nata ninnu na k'u bɛna gosiliba ta ka ɲɛsin Iran ma ko sabula ko Détroit d'Ormuz k'u b'a fɛ ko k'o de dayɛlɛ ko n'o ma dayɛlɛ fiyewu ko min ye Iran ka sigi ni gosili suguya bɛɛ lajɛlen ye ko wa fana k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka mɔgɔ wɛrɛw sen don ko in na Vladimir Putin ni ale ye Irisilakaw ka jamanakuntigi ye fala ye ale ni Recep Tayyip Erdogan ni ale ye Turki jamanakuntigi k'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na bi u ka kumaw ye tali kɛ min na sa o ye kɛlɛ min bɛ Moyen-Orient kɔnɔna na ani Ukraine kɛlɛ k'a lajɛ sa fɛɛrɛ ka sɔrɔ o bɛ se ka ban cogo min Irankaw y'a jira sa ko Détroit d'Ormuz k'olu kɔni bɛ sɔn k'a dayɛlɛ ko ni diɲɛ seleke naani ka tɔn n'o ye Conseil de sécurité ye n'o sɔnna ɲangini minnu bɛ yen k'olu ta ka bɔ u kan yaasa degun bɛ se ka bɔ ko in na cogo min na min ye Irankaw ye o y'a jira sa k'u ka wuli ka jɔ ni ka ko in kɛcogo ye min ye o ye k'a jira sa k'a fɔ sa maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn la i n'a fɔ Irisilakaw ani maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ye jamana wɛrɛw ye olu bɛ ka kuma minnu fɔ bi ko ka olu don bɛrɛ la yaasa cogo min na bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ ka bɔ diɲɛ seleke naani yɔrɔ n'o tɛ ko Trump k'olu to o lamɛn Iran kɔni banna pewu Américains y'a ɲini fɛ sa ko tile 2 baara jɔ kisɛ ci ko k'o jɔ u ko k'u tɛ jɛn ni o ye fo n'a sɔrɔ diɲɛ seleke naani ale bɛ don ko in na fala ye k'u y'a jira diɲɛ bɛɛ la ka ban k'a fɔ ko olu dɛsɛlen don ko bi ko Israël de dɛsɛlen k'o de se ka mugu ci k'o de y'a to u bɛ ka laɲini kɛ cogo min na olu bɛ se ka kɛlɛban o sigi sen kan min ye kɛlɛ in ye a kɔlɔlɔ bɛ ka diɲɛ jamana bɛɛ sɔrɔ farafinna kɔni kɔnɔna na bi a ye sɔrɔw kɔni ɲami kosɛbɛ maaw ni bolominɛw ale ni jamanadenw ka taa ni ka segu a ye yɛlɛma don o la transport ko dumuni ko min ye sɔngɔkow ye fala ye hali avion biyo k'a bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛlen don nin waati in na o la sa ko kɛlɛ in bɛɛ kan ka i da ɲuman don a la a bɛ se ka ban cogo min na maa caman bɛ ka o laɲini de kɛ min ye Irankaw ye hali bi ka wolomasiri taba ka ɲɛmaa y'a jira sa k'a fɔ ko Détroit d'Ormuz kɔni datugulen bɛ to yen ko États-Unis ni Israël kɔni hali ni u bɛna maaw to ka tɛmɛ k'olu kɔni tɛ tɛmɛ ko se bɛ u ye bi komi u y'a jira k'a fɔ ko olu de dɛsɛra ko se tɛ olu ye ko deliko kuma yɛrɛ t'a la tuguni u bɛna maaw la tɛmɛ nka États-Unis ani Israël k'olu k'a bila u kunna k'a fɔ k'u tɛ se ka tɛmɛ yen cogoya si la min ye Américains ka télévision so min n'o ye CNN ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko service de renseignement minnu bɛ États-Unis kɔnɔna na u y'a jira sa ko misiliw caman kɔni bɛna boli Iran ka don nataw la ko a ka misiliw fara ka bɛna bonya kosɛbɛ ko yaasa min ye Détroit d'Ormuz ye ale bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na nin ye kibaruyaw ye an sera ka minnu d'aw ma teliya la bi su in na Falaye Keyita ani ne yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka sini midi o jira an na kibaruya wɛrɛ minnu mana na sɔrɔ min ye Buguninkaw olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ Tumutu Biennale la Falaye dɔgɔkun tɛmɛnen fana Buguni jɔnjɔn taara d'u ma n'o ye Biennale kura labɛnni ye n'Ala sɔnna ma Buguni ye baara min kɛ Sadi Baba Alikeyuru la Tumutu
ana o yira aw la sini sɔgɔma sini tilegan fɛ ni ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ sa ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ i Keyita. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.